Joe Biden ya aka politique jama ɲɔgɔn kunbɛ ba fɔlɔ kɛ Maryland novembre kalo nata kalataw ɲɛkɔrɔla la a ye wele kan bila alamisa na tɔndenw ma k'u ka bɔ ko kɔnɔkulu ko ka kala ta yaasa ka bɛɛ fanga ma bɔ ko kura wasadi Marsha Blackburn bisimilala Taiwan presidenti fɛ l'Amérique politique ɲɛmaw ka taama naaninan senfɛ nin kalo in kɔnɔna na Taiwan a taabolo kɛlen bɛ ka Chine dimi kosɛbɛ u ye namagaba de kɛ ka kɛɲɛ ni l'Amérique politique kɛlaw ka taga ni ka segin ye Taiwan jamana kan alamisa na Californie Air Resource Board ye danatigɛli gɛlɛn kɛ ka yɛlɛma don bolifɛnw la bolifɛn sennaanimafɛn fɛn min bɛ dilanni na bɛna kɛ courant walima hydrogène man ye sani san 2035 wagati cɛ Arizona marakɛbagaw ye laseli kɛ alamisa la k'a fɔ ko mɔgɔ 3 ani lakanakɛla 1 fagara marifaciba senfɛ mɔgɔ dɔw dagayɔrɔ kɔnɔna na lakanakɛla min ka fagali sɔrɔla senfɛ tun taara mɔgɔ dɔ de labɔ k'a ma luwanse wari sara SpaceX d'Elon Musk ni T-Mobile bena fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ka téléphone tugu directement satellite Starlink de SpaceX la k'a daminɛ san wɛrɛ la